abike to gudi wallahi e sugu ko tewa ha inana basi dai alhamdulillah yenga ci yafa neni karamogo ke masika ferede nga o te problème il sait qu'il sigia a kayna fa nyana bolendo akay message asigia wow il sigia ha mais medo ma kuma nya fa ma donc aki akli lay ba fogo ni ko bana ay nyafa ne zigiri che moko ka kote ko deni yango medo sa ma ko nyana bo pew mena sa ha ibi akli to mina ona ha awo Salam alaikum karamogo salam alaikum Rawanci. Zikir itu. Ya kan? Pasti. Berbasi deh. Alhamdulillah. Mbak. Pasti. Alhamdulillah. Anak ke? Mbak. Apa nama? Baswiti. Alhamdulillah. Apa nama? Mereka kan? Baswiti. Marsedu. Dulu nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah kerja kau fali. Amin. Ya semuanya. Amin ya Rabbi. Ya Rabbi. Allah kansong. Amin. Allah kansong bawa ke Allah. Amin. Allah kat kami kemen doangi. Amin ya Rabbi. Jangan Allah surah. Amin. Allah kat sultan jolim panen dauma. Amin. Jangan ada Allah. Amin. Ya Rabbi. Allah kat miliar doangi. Amin. Jangan kerja apa ni? Amin. Amba. Ini ada kuma be. Awo. Basi deh. Milame. Jugumante. Iko mi anga dugula ma do di nana. Aka dugula ma. Anga dugula ma do di nana. Ko mi ina fo nere ko intafi yeto ko mina. Ale fana beti. Nga akoko na sura bisiki isigi ne kele fe dala. Ka fana ma adai maini. Ne fana kwama. Ngo karamogo ke mi ne sigi dala. Ngo mo jugute fiyo. Ngo mena kuma nya fi. Asigi ba. Ne ko nga kasigi. Ngo mena fi ye. Me ma bonye la de. Basi deh. Zikir cuma kata. Ne afam. Yoro fata kala nega sudai sawa. Karamogo. Ai no fata kala nega sudai. Nebe sigi kamala. Faram na do sigi kamala. Boy ibi kila kat soyi yere se kimina ne karamogo wenzeni nyininga ko kuma fani. Se afam. Donc nebe nya ema iboro yoron de la mama nya villageois ma kuma do la. Nebe nya ema ke sigi ngadala. Ete fo dina makulla kemako. Donc fona beta ka dula mo wala kulu kanu sigi ne kadala. Wala nega so kala sugudai wotewa. Karamogo. Ai no bi nyininga nega so kala sugudai chentewa. Ma fam. Ne ma sigi koy. Ngo betui. Mana suka jmen. Musudu. Ayo basi. Musudu. Bawa dugula. Awa bonga dugula. Me ufo ni nene be bumana ngani fo. Bo ibo do ala era ku musu. Musu mo mani be musu bunya. Ala bi bunya. Ya famwa. Ta fa ka. Suno ne ko kuma chama fa. Ni mandiye ika sigidala ni minka di no lu be fa. Ebe tana mako don sai. Be so mi mante so mi me ebo don wa. Ebo don ebe sanga tana mako don. Karamogo ne mo fo dugo ya kama go. Ta fa ko no kakadu. Kakana. Kakana. Ema fo musodo wa. Musodo. Kakadu. Akadu akana minte be ma mo fa. Ma wole ka. Kono kakadu. Ouais. Desani. Ai. Yamani. Yandu projet. Na ala chine karamogo wenze yandu nyire tracé chuguri nyana bari. Yandu sigi me herari kam. Ni na ni sigi andare bi gersigasi. Musoteri. Anti chiala. Ali ni ningo kocha mo ka wuli. Iya fuma wala konega chemo flasi daba ne bada musodo. Musogo kuka wulu ko kuka sani chetawi. Alima. Ndona nakuma. Sisa be wula me tanyo ngofa. Meti ira ngani talai kana foi fode. Nye kuma be nye fai kama. Wala nangata. Kati kemna ta wa kati. Ai tata tigani friend to te kelena. Blanye du gomna.
Oh, karamɔgɔ. Awɔ. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Amba zikiri cuma kita bana la bisa kata. Awɔ. Ne ka taa. Awɔ kata. Cimi kata mumbi. Okay. Ni mun kuna zuwa damna joy. Ta maka bukan ni. Ni. Flight ni cem nana manyana mate ha. Manyana mafu jaga kene. Korbasiti la. Alhamdulillah. Amba ni de karama ko wezai. Wallahi. Ado kele kuma min foto la do wallahi nani karamɔgɔ ka kele kuma de sito la. Billahi karamɔgɔ ko anyete teme muso kan ne fana ni sigi an kumina ne bo do. Wa ne kɔni ma dɔn ni ye guerre de wuli tɔ ye dɛ. Billahi wa karamɔgɔ k'i sigi n'a conséquence ye. Burusi kɔnɔ mɔgɔ ka muso tɛ ta ten dɛ. Wallahi sigi n'a ye. N ta fɛn yɛrɛ e b'o lajɔ ye. Awɔ. Yan so in kɔnɔ taw na a kɛnɛmana bɛɛ bɛ ne de ka mara la. Awɔ. Hali n'a jara ne ye sisan ne bɛ dɔ labɔ yan yɔrɔ la dɔrɔn e bɛ don. A nana feere de. E nana feere la. Baasi tɛ. E tɔgɔ di jamu? Alima. Oh, alhamdulillah Alima. O ye ne tɛnɛmuso tini ne tɛnɛmuso tini tɔgɔma ye. Awɔ. O fana tɔgɔ ko Alima. Baasi tɛ. E bɛ fɛ ka e sigi da fan jumɛn? Dala dɔrɔn finitigi kɛrɛfɛ walasa ka se ka tigɛ. D'accord, n y'a faamu. I b'a dɔn i ye muso sarama ye sinon muso ba de nana muso dɔw yɛrɛ kun nana n'u ka projet ye k'a fɔ ne karamɔgɔ wese k'u bɛ fɛ ka ne ka darala in kɛ i y'a faamu b'a la luxe beauté nasɔgɔ dɔ ye bon n tɛ n ka da di mɔgɔ ma awɔ bon komi e bɔ mɛ maa dɔ fɛ i bɔ mɛ maa sarama fɛ ten bɔ e yɛrɛ e ka ɲi karamɔgɔ de bolo parce que i ma ye i kunkolo birilen don quoi. Awɔ. Cɛ bɛ wula ka dugu. I bɛ hakɛ to. Awɔ kuma n'a tɛmɛ siraw de sinon ne yɛrɛ ta tɛ awɔ. Muso bɛ ne bolo ne muso tɔgɔ ko Awa ni Christine. Awɔ. D'accord. Sisan zikiri caman ko ma fɛn f'i ye. I komi aw ye débrouiller kɛlaw ye ne tɛ wari caman minɛ aw la. Bon ne kɔni bɛ 100 de minɛ zikiri caman kɔ. Bon e yɛrɛ fana n'i nana i sigi kalo la dɔrɔn i bɛ 100 di ne ma n tɛ se ɲɔgɔn ma. I y'a faamu? Awɔ. A fɔ zikiri caman kɔ ko ne ko k'i k'i sigi foyi tɛ hali n'i mago jɔra ko wɛrɛw la min ni fɛn tɛ feere tɛ kelen a fɔ n ye. Awɔ. Ala ka sugu diya. Awɔ i bɛ se ka taa i bɛ se. Desani. Alimata. Alimata. Sigi bali. Bamakɔ yan muso dama min nana nɔ k'u maminɛ cɛw to village la u filɛ nin den 2 ni den 4 b'u bolo furu la e b'o da dɔn. Maminɛ cɛw ne bolo maminɛ cɛw wari de ma den ma sinon. Ka fɛn yira cɛ la kuma bɛ se k'o kɛ ne tɛ na wallahi. Alima ni nalen i na a ye ɲɔgɔn faamu. Awɔ a ye ɲɔgɔn faamu. Mais tun bɛ fɛ ka mɛn dɔɔnin dɛ ko n'a ma kuma dɔw fɔ. A ye fosi. Ok. Bɛ se k'i sigi. E ko a ma foyi f'i ye. A ma foyi fɔ. A ma foyi fɔ. Mais min f'i ye k'a gɛlɛya i hakili to a la dɛ. N y'a faamu. Karamɔgɔkɛ in ka ko tɛ ten dɛ. Awɔ kana to ka gɛrɛ a la ni mɔgɔ tɛ du kɔnɔ n'i bɛ don dɔrɔn i b'a lajɛ ni mɔgɔ don ni maa tɛ yen kana don abada k'i n'a fila to yen i k'i hakili to o yɔrɔ la dɛ. N'a ma ɲɛ i ni karamɔgɔ bɛnna fɔ kan i tɛ gɛrɛ yan sabula soso bɛ an fɛ kuma dɔ la dɛ. Awɔ yan ka ɲi yan ka ɲi. Wallahi bas foyi tɛ yen. Sugu dun. Wa ma lata. Cɛ nin ye kura ye yan dɛ. Tigɛ feerela karamɔgɔ de ko k'a ka sigi ne kɛrɛfɛ yan k'an ka feere kɛ. Karamɔgɔ kɔni ne ba tigɛ joli le. Tigɛ 20 tan. Est-ce que tana ta den 2 di yan. N ka 1 di dagabana ma. Kɛnɛ b'a yira ne. Jumɛn ni jumɛn de don. Kɛnɛ ni jumɛn. Tana ta ye jumɛn.
men den flata ni me boko comme chamago ben chamago ba do nunu nunu de kama ni ne mena go sino sama soro ne bola go ka me so ne ola ni ko ni ne be ya ebe ya ablay kuna ni ne ka clear mi sani ke ne ko I know ne bo bla we sani ki parce que ma fu ye ngo no ngo mu do ere di direct awo ame bela karamogo Dili ibe wuri dili gane wallahi makoka yana de Dili karamogo ne bina nyini ngaw ne bo e be se ka mako kelen jumene nyamgo ji Dili il kuma pas de faute en ne karamogo wenze ere bi ne kan ni sun soro cogo do mo chedo kumbi atato koka aya soro ne kume somi wono o soro ko ko bongi kunti bo korodo ne to don somi nyesine me kare konna era ma direct la ni bola dara be kare konna ma ne karamogo wenze kume shore ko chentala ne aka baraki akoma ko karamogo wartenku na ni sere be ko kiye ibo cheto ko do ne to don o to ko Musa to me to ne wole ya ma bala Musa dona Espagne doron ay ni so ni jo ka ke 3 so saba kana ko ne karamogo wenze kan ya akla ka papier fo mo la sana maninga barak ame bela ne ko etale karamogo wenze ma atarana ko fiere aya ma foi mais min fiye ka gele ya karamogo wenze te min fe aka woro la fieu o de ka to kana ni che ay ne ma det nan che ni na fere dron ni da kana so mare ni bo ke dro ni karamogo wenze te be wa karamogo wenze era ta ka boala al ne era zigiri che mo mani ne era anula ya klito woro chamago kom todi ko ba ke ko be ka baste basila alhamdulillah amba ba chamago man famne ni kura ya bi de ni insigi nyoko ndo fere lawo na ba tiga jolole tiga tanta muga muga takile ndamu kana wa irani aka irani ko bastila basfete iga ko be kan don etoko ne to alima e bonata yanga fere ay ne bo yuriyar yuriyari aw digandala yuriyar dingandala aw e be kolomada ro do ya fini mo ro yere di la ila kolomada yere anga du ko sile be kolomada yere di mo nako e fa to bina aw muso bla de fa bula aw ye e ba jonne o kelena ne ba kurotimi kele ya la ila chamo e chamo yaro mena no ne kai e be kurtimi ne la ila e na ba mina mo fi nye bena musigle flani ne ra yuru ka de era de wallahi jonde ne ya e be bala assemblée do aw ne wodo ne fatre de bala assemblée ne ra mu flani be katata ne bolle la ma goya Allah ne terga de na tu flani baro apmano ko nunga na tu flani awan kuma na chamo apmano ko awa o titi ka do mene ne kai sa ne kai ne be moto ni boli pa ma goya wari ko ni o toy ni ngebe ne shagina ne bani ne bola ji ko bage en nana ne no fe wa wal ma en nana ne no fe ta amit ko kuma ka shajo sa sisa ne be moto boli dongodo je dongodo ne be moto boli ne ba ne ngebe ne shagila ne fara wala kan ga se julimo era agilla jena bitaya bo alna kadi sa mesega me som doki aya okay na fe la suno ko be de e ko to ko kalima aw ne to kalima ne ba igardiga kanna radio mena ya mi chama ko mungara kanna radio mena ya ne ko igana radio mena ya ay tiga do mena sache ne kai kanna radio mena ya bi ne ko mune benna de wallahi ta o fente bala digi chama ko le fa taw
Ne ka client dɔ bɛ yan fɛ n bɛ taa tigɛ yiri la ni sera ka sɛgɛ sɛgɛ. Baasi tɛ. Ayi jɔ. O ye tiɲɛ ye o Bamakɔ sigi tɛ mɔgɔ sɔn jɔ ne ka moto jɔlen filɛ n ka t'i bila. Ka ɲi k'ale kɔni y'a dɔn de. Ok kana mɛn dɛ. Ayi tɛ mɛn. Awɔ ya ni kɔni nin ye yan kɛlen ye sigiyɔrɔ ye. Maa o kuma ma n'i diya awɔ i bɛ na. Cɛmɔgɔ ça va? Cɛ n ka cɛ tigɛ yɔrɔ min na sa. Ne ka ɲi i ka tigɛ. Cɛ n ka cɛ. N ko ne ka ɲi i ka tigɛ. Sa sari i m'a faamu sa. N terikɛ n'i ye dusu kasira dɔrɔn ne bɛ faga de. Cɛw ne tɛ karamɔgɔ lankolon koyi. Alahu akibaru. Karamɔgɔ. Ne bɛ ɲininka o bɛɛ la o. Ne ko k'i bɛ se ka mɔgɔ kelen jumɛn de ɲɛmɔgɔ ye san diɲɛ kɔnɔ. Ne. Sula i bɛ ka kuma caya ne bɛ ɲininka o bɛɛ la. Amala. Christine. Ça va? Ko ka ɲi. Cɛ karamɔgɔ. I bila n kɛrɛfɛ. Taa jumɛn bɛ? Dili sɛ taga d'a ma dɔrɔn sa. A to a Sɛ taga d'a ma dɔrɔn ni caman ye sa han. Ni Christine talali ne b'a kuma tɛ sɛ taga d'a ma bɛ. An ka nin kuma ka ɲi tama i sigi. Sɛ taga. Cɛ a bɛ baro la dɛ. Awɔ. Non cɛmɔgɔ dabila sa mɔgɔ bɛ ne fɛ baro la don o don e bɛ ala minɛ k'i ɲɛ kun mɔgɔ kɔrɔ han an k'o bɛɛ to sa n nana ni sɔn dɔ bi a bɛ fɔ o sɔn de ma ko na k'i faga n ka cɛ Ni wallahi kana i ka sɔn k'a la. ko jumɛn Kana sɔn k'a la yan bi. munna N'i kana sɔn k'a la ne y'o dɔrɔn de fɔ. ne ko cɛmɔgɔ mun de bila maa ko la bi min b'i la dɔrɔn fɔ n ye Foyi tɛ n na n fari man di n na foyi tɛ n na. e kunkolo de bɛ k'i dimi yan i b'o ye kɔnɔ de bɛ k'i dimi fura bɛ n bolo ni kɔnɔ jɔ fura dɔ di N ko foyi tɛ n na foyi tɛ n na. Ne t'a dɔn k'i bɛna ne de nɔfɛ baro la yan quoi. E na den sɔrɔ e bɛna ne de nɔfɛ baro la yan kɔrɔlen e b'i ban ka baro kɛ ne ye ka taa baro kɛ n denni ye. O ma e nakun ye denni de ko ye yan. N'i b'a dɔn i tɛna se ka na ne fɛ yan ka na baro kɛ ne fɛ yen fo denni quoi i bɛ da i fɛ yen i y'a mɛn. safinɛ ne y'a faamu e dimi kun de ye denni ko ye quoi ne nana e denni sigilen sɔrɔ ne m'e ɲininka e m'a fɔ ko mɔgɔ kura don wa ne yɛrɛ ye tiga sa ka tiga d'i ma i b'i ba tiga la safinɛ ne yɛrɛ baro kɛ denni fɛ dɔrɔn i b'i dimi ka fan bɛɛ kɛ mankan ye E bɛ baro k'a fɛ mun na e nana ne min sɔrɔ yan e ye kuma min bila denni na est ce que ne y'a bila a la. mais ne tɛ dugu kelen mɔgɔ de yan Ne ka sira t'o la. denni bɔ dingɛn da la ne yɛrɛ fana yuru yɛrɛ an ka du ɲɛsinnen bɛ kɔlɔnba da ma o bɛ fili ko ye Ni ne fana tɛ e ni denni tun tɛ ɲɔgɔn ye dɛ nka ne bɛ min f'i ye i nakun ye ne de n'i b'a dɔn i tɛna ɲɛ denni kɔ dɔrɔn da ye ne ka ɲi. n ka cɛ min e kun tɛ o e kun tɛ o ne kun bɛ denni ye koyi ala de latigɛra la an ka ɲɔgɔn ye cɛ fana san ko ninnu dabila sa ne terikɛ de ye sa ni mɔgɔ ye ne ye kɛlɛ la sa o maa bɛna mun de fɔ ne mun kɛ ta i bɛ ka mun kɛ ta Ne ka yala waati sera quoi ne bɛna taa n ka yala la n'i bɛ to yan i kelen ka to yan. cɛ se bɔ sigi ka sa cɛ e kɔni t'a fɔ ko muso ko kama ko nin y'an bila tɔ ɲɔgɔn na cɛmɔgɔ sari an ka ɲɔgɔn faamu sa sisan cɛmɔgɔ lamɛn sa N'i bɛ to yan wa n bɛ min f'i ye bi ta kɔfɛ n'i b'a dɔn i nakun ye denni ye n'i bɛna denni kama dɔrɔn ne ka yɔrɔ bila. kumaden banna ayi bamakɔkaw min mana lemɔni parti nin y'a kumaden bannen jigiri cɛmɔgɔ ka ne bila musoko kama mɔgɔw b'a fɔ de cɛw nin denni ko in tɛ yan walayi cɛmɔgɔ n'an ka teriya bɛ ban a bɛ ban ne fana tɛ nin ko kun bila fo n k'i kɛ na bɔn ne hakili ko dangadenya don mɔgɔ sigi la ka denni an ka dugu lɔ Voilà jota. Voilà. À propos, an ko ye kuma mun fɔ i b'a fɔ k'i bɛ miiri yan. Wa i ko n bɛ siyanse. A ko kɛra cogo di sinon cɛ i b'a dɔn ja bɛ ne kan yɛrɛ. N terikɛ i hakili latigɛ an bɛna wari sɔrɔ du kɔnɔ. I b'a dɔn jate min bɛ n bolo nin bɔ a la nin bɔ a la. Nin bɔ a la. Du kɔnɔ i b'a dɔn an bɛna mun kɛ yan. Finman ka ɲi bilenman man ɲi. Filo jumɛn? Nin filɛ nin ye sisan n bɛna nin jeu kɛ. E ni ne bɛ bɛn a kan quoi. N bɛna essayer n b'e la gagner. Ni n ye la gagner. Finman ka ɲi bilen. Ni mun ye finman sɔrɔ. N'a ye 1000 di an bɛ 2000 d'a ma. N'a ye 100 di an bɛ 200 d'a ma. N'a ye 400 di an bɛ 800 d'a ma. A jate bɛ ten tɔ i mana mun di i b'o double sɔrɔ quoi. Mais ne bɛ se k'a yɛlɛma de quoi. I m'a fɔ a b'i ɲɛkɔrɔ k'i ye finman sɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a sɔrɔ quoi. Est-ce que i bɛ ka jate yan? Donc bon sisan n'an bɛ ka jouer kɛ du kɔnɔ e b'a kɛ i n'a fɔ
an tɛ ɲɔgɔn kalama mais an dontɔ la sa I tɛ suivre sinon gawo b'a choix I b'a to n kelen ka don I y'a faamu ni y'a installation bɛɛ kɛ dɔrɔn dɔ bɛ na an bɛ kow kɛ ah Flo I b'a dɔn ni ma marché terikɛ n suis dɔrɔn ba ye ni nin ma marché han togo togo ka di o danna quoi n yɛrɛ bɛ philosophie hara faut pas terikɛ n suis n kɔnɔ dɔrɔn kɔfɛ bɛ dɔgɔya ma an ka taa kɛ ne awa du ingari bi ya me jala re tawli ikle gam du che kilisin che le afi ni mi sin boy phone kula a ko ga ke e da matame wala de dili ah so téléphone branché le kula no ni ko la mi ay addu qur'an sa ni qur'anti fi addu ni ka addu ni ka sufla addu dro Christine kodo ala gaga teriya mesena Christine terbaciti alhamdulillah ah Christine oh la Christine fle Chef mana mana wallahi ibu ni ma fuma wallahi Christine ibaro aka teriya kadide yaro ne ka terimuso ma flaw beni tanton fama di ne ka bo nga chef la ka teriya o kadini muso fla ka teriya de ne de fla ko foyer ibado terimuso man do kumbe terimuso man fla bet men no talo ka teriya no nga kelen na cha sura kelen bo o terimuso man kelen ala o salia boy terimuso doy mi ma cɛ sɔrɔ o bɛ taga ay mi cɛ sɔrɔ o bɛ to ka yɔrɔ jɔsi teriya kanu kama n'a tilala yɔrɔ jɔsi la a b'a ka minɛ nɔgɔ ko teriya kanu kama o si ma kɛ baasi ye parce que a tun bɛ na ka filɛliw de kɛ ne karamɔgɔ Wanzɛn fɛ yan a nana fɔ a terimuso ye min fana ma cɛ sɔrɔ ko ka to ka taa ale ka so ɲɛkɔnɔ jɔsi ne ko n ko a tilala k'i to la o tun bɛ to ka ni a n'a cɛ da la o tun bɛ to k'u ka dara ta ka taga ko ne ko n ko a y'i to o fana na a ye cɛ ka fini nɔgɔ d'o ma ko ne ko n ko sisan cɛ ka caleçon a terimuso in a y'a d'o fana ma ko n'i ma cɛ sɔrɔ tellement que u ka teriya tun ka di mais ne ko n ko sisan n bɔla min kalama a nan'i jɔ yan k'a fɔ ne ko ale terimuso k'ale furucɛ de bɛ fɛ ka o furu k'o kɛ ale ka sinamuso ye ne ko n ko kabako ne ko n ko bi teriya bari i bɛ da i terimuso min yɛrɛ la dɛ k'i b'o kɛ i golokiɲɔgɔn ye o de b'i janfa nka aw ka teriya in ala k'a mɛn si la ala k'a mɛn si la sinon a tun bɛ fɔ ne ye yan dɛ ayiwa ne ko bonsoir la terimuso k'a ɲuman bɛ y a la bonne nouvelle aujourd'hui n bɛ mun fɔ aw ye aw ka kɛ millionnaire ye bi un coup de je dɔ de bɛ n bolo n'aw ka ɲi na ni mun ye 1000 da o bɛ 2000 sɔrɔ ni mun ye miliyɔn 1 da o bɛ miliyɔn 2 sɔrɔ ni mun ye 20 da a bɛ 40 sɔrɔ ni mun ye 200 da o bɛ 400 sɔrɔ n bɛ mun fɔ a ye jeu in ka nɔgɔn kojugu an ɲɛ b'a la carte filɛ nin ye carte 3 de don nin ye finman ye nin ye bilenman ye finman o de ka ɲi bilenman o man ɲi bon n b'a ɲagami k'a ɲagami n'i ye 20 da n'i ye 20 da n'i sera ka finman sɔrɔ n bɛ 40 segin ma n'i sera ka finman sɔrɔ tuguni n'i ye 100 di n b'i ka 200 segin ma a ko man gɛlɛn koyi finman filɛ nin ye o de y'a ɲuman ye bilenman minnu filɛ o man ɲi o ɲɛ b'a la ne b'a ɲagami k'a ɲagami ayiwa n'i bɛnna ni bilenman ye e perdira nka n'i bɛnna ni finman ye wari y'i ta ye a ye dali wari ye aw ka jouer aw ka kɛ millionnaire ye bi don wa 100 purɔfu tɛ dɛ ni wari b'aw bolo a ye na n'a ye Mali jalen no toro a ye na aw garisɛgɛ sigi aw ka nkalon bɔnda Flo voilà ni géré bɛ yan non ni géré bɛ yan nɔ finman ka ɲi bilenman ma ɲi bilenman ma ɲi waati dɔrɔn i ka kɛ waritigi ye i bɛ fɛ ka jouer dɛ ne bɛ fɛ ka jouer i bɛ joli ta bon ne bɛ 200 la 200 joli ma 200 di ka na 200 filɛ ayiwa n bɛ segin k'a fɔ finman filɛ nin de ka ɲi bilenman ninnu si ma ɲi n'i ye finman sɔrɔ i ka 200 m'o kɛ 400 y'i bolo i labɛnna a lɛgɛ dɛ namara t'a la finman o ka ɲi bilenman
Fima. Fima. Gana. Ah, Fima. Ah ouais. Terge. Ah. Nous on est fort, namara tala. Ni gagne na ika wari be dima. Ok. Agana, ika kemenani fleur. Merci. O ika kemenani. Ah. Awa. Maintenant j'ai blé. Ate je tout. Ah. Terge oye garsega. Namara tala. Et dans les ménages. Ni me jeune, non, on est jeune. Comment aller? Balom se me faire jouer. Ah, on est fait jouer. Ah Allah, il a donné sera. Absela kay garsega bene bolo. Kema de be bolo. Kema digana blaya. Ne balom so ba jirila ni ne kai. O e fimai. Ya fam blema o mai. Ni sera ka fimai e dro wari yitai. Fima kai. E jo folo neklala, il ta choisi. Ni e mu choisi na bena fimama, il ga wari yitai. Maintenant, Maka je kenna. keleta. Attaque ata ika jira bela na mala tala. Aye fima soro. Madame so, c'est une trompe foyer. Dili. Apa dili gaina? Kema flala. Dili kemada. Dili gana. Kema flala. Dili. Dili sera kema flada. Dili gana kemada. Dili. Neye orle. Kema foyer ayo wala. Non gaina a jouer. On devait jouer tiens. Karamogo. Ah, je demande bien de. Ça va où? On venait pour l'eau. Karamogo jouer. Il est très bien donné. Il est dans un secret. Voilà. Karamogo. Oui. Neye a comme nous Ay, namara tala. Oyatai. Non, faut biéter. Oyatai. Fima fila Karamogo. Ni ye fima soro. Aywa, imana munda. Amo fladima. Ne be muganda. Karamogo muga. Awo. Muga. Ah, bashite. Beni sero Karamogo. Karamogo beni sero. Aywa, Karamogo ye muganda. Karamogo. Awa ke menga Fima fle. Ni ye ni soro. Ay, il faut que Karamogo ga jetemina suma be perdu la. Fima fle. Suru ngakolo sinja yeke. Ante ma ganson yeke. Ni ne fima. Ni ye ni soro. Ni mai. Ni ne kama soro. Ni ye fima soro. Fima fle. Ni ye fima soro. Ay, we ga muga mege binani. Ya famu. Fima le ga ganye. Ya famu. Abega munu. Ay, wa kelen ta Karamogo. Yang fa ni ndale. Labaya. Dale. Karamogo. Karamogo. Yae, bo ni ekunye wa frada. Ne kuna wa na ntima. Na Karamogo mu wane da. Bina ne be dema. Nendara. Mu wane da. Karamogo ba lege. Mena. Karamogo. Ante ma Karamogo. Akala mena. Karamogo. Mau manka. Mau te kelenge Karamogo na tolado. Ye Karamogo. Fima. Blema flale mai. Ale jele no ina fo aywa musunguru ni blema chawe ulu. Awo. Marte ni mari. Karamogo. Karamogo dit je blabla. Karamogo de ni ala na chrétien an dumandi koy. Kana do Karamogo na garsega ti. Karamogo. Ewo ebe fera jolle da. Sisan. De tay association yube. Association fleni ani America be barake. Ani milliard kelenda. Milliard flabe soro kana ti. Association nga giri ko jugu. Karamogo. Italia lebe ka bi meta yoro wa. Basite. Kana boya na yoro. Basite. Karamogo fima fle nga yebe na jolda Karamogo. Ne wakile na jebe di ma. Ne wakile na ame wafla di ma. Alhamdulillah. Wakile be bolo. Karamogo. Wakile di wakile. Desani. Karamogo. Fima fleur. Yo. Kay ko jugu. Nin kay. Vraiment. Ale danger. Abiele no. O etasmaye. Ni yo soro. Abna fika wari jinna. Ya famu. Menga kola sita. Ibe jetem neke. Akala. Fima fleur. Akala. Aywa ni yo soro. Akala. Karamogo. Akala. Ni fima soro. Awo. Aywa. Akala. Wa fleur yetay. Karamogo de fima soro.
Wafla ite. Karamɔgɔ k'i aji. Abana. Pelenta. Ne b'a dɔn karamɔgɔ bɛ gan Ayi, e bana o nɔgɔyara. Siga bɔlen don. Camancɛ. Karamɔgɔ. Camancɛ. Karamɔgɔ ko camancɛ. An bɛna jira aw bɛɛ la. Camancɛ. Ayiwa karamɔgɔ ye bilenman sɔrɔ. Karamɔgɔ ka 1000 taara. Kamalen ayi i bɛ sɔn karamɔgɔ Di la dɛ. an bɛ kulonkɛ de la dɛ minɛn bɛ yen dɛ Karamɔgɔ e bɛ joli la? jɔn ko ka joli da wa o ma nin ye 1000 bannen Ayi nin y'o bali o jeu banna o jeu kura de bɛ kɛ. yan lamɛn Perdi la bɛɛ y'a ye. ka pɛridi cogo di a ye siya joli sisan an k'a min i ka 1000 to i bolo i kan ka 1000 jan O kɔni kuma wɛrɛ de san. ko jumɛn tɛ Ne gagnera bɛɛ ne gagne ne gagne. se na ko e ma gagné Namara kɛ mɔgɔ si la. asiri diya kuma An ko k'an bɛ jeu kɛ i na taa n'i bila. i ye namara de kɛ Ayi karamɔgɔ. a ka haramu ne ye finman de ye ni bɔdu o tɛ ne ye finman A kɛra bɛɛ ɲɛna karamɔgɔ ye bilenman de cɛ sɔrɔ. kana n don sa kama No. a k'i fili ba ma kana n don sa Bilahi n'i ye wari in di karamɔgɔ ma. N tigɛ. ayi Ne kɔni ne ma i ka wari di ne ma Ko ni sa sitanɛ bɛ ka don yɔrɔ min na i k'o yɔrɔ bila. I m'a yɔrɔ ye. awa bilahi a kulu i bɛ n ka wari di yan Ayi karamɔgɔ jɔ. Bon sisan n bɛ se ka mun k'i ye sisan. Ɔhɔ. 2000 b'i bolo wa? 2000 tɛ n bolo hey dili Ne kɔni ka tɛmɛ 2 ne bolo. Ɲɛ kan ka di ka n'i ma don a la. Flo a ka haramu ti fɛn bɛɛ la cɛ tɛ si n ka so bi Flo ne ka 1000 n kalenna fɛn na a ka bon n ka kaleli ma karamɔgɔ ka 1000 tɛ dun ten koyi an bɛ nkalon mun tigɛ walasa ka nin 1000 sɔrɔ e b'a dɔn ni ala cɛ tɛ si yan ni fa ni ba cɛ tɛ si yan ne ka 1000 Flo tɛ na de yan i fɛ n bɛ kulonkɛ de la an ka to la Yantu ne bɛ nin so di mɔgɔ wɛrɛ ma ni ala n'a kira cɛ ne karamɔgɔ o bɛ se ka 1000 tɛ dun o tɛ kɛ